Nin ye Ayana ye, wa nin ye Faruku ye. U bɛ baara kɛ hadamadenya jɛkulu suguya fila la, minnu bɛ sigida mɔgɔ ni lakana, duniya yɔrɔ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Ka mɔgɔw dɛmɛ o yɔrɔ ninnu na u ma nɔgɔ, wa u bɛ faratiba la tuma bɛɛ. Walasa k'a dɔn ko labɛnnen don ka farati kunbɛn ani ka se ka taga hadamadenya dɛmɛ nafanw lase, Ayana ni Faruku bɛ baara kɛ ni farati kunbɛn cogo ye nin baara hukumu kɔnɔ. U b'u dɛmɛ ka kow ɲɛsigi minnu bɛ se ka baara tiɲɛ. Farati kunbɛn cogo bɛ u dɛmɛ ka kɔnɔna ani kɛnɛmana kɔlɔlɔw dɔn ani k'o sɛgɛsɛgɛ. Ka faratiw sɛgɛsɛgɛ ani k'o bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la ka da u ka seko ani o kɔlɔlɔ kan. Faratiw kunbɛn ani k'o dɔgɔya. Sɛgɛsɛgɛli ni fɛɛrɛ kɔlɔsi ani ka u jateminɛ. K'a ɲɛɲini k'u kɛwalew faamu walisa ka ko nataw ɲɛsigi. Ni farati kunbɛn cogo bɛ k'olu dɛmɛ k'u labɛn ani ka u yɛrɛ kɛɲɛ ni farati kuraw ye minnu bɛ yɛlɛma. A ka kan Ayana ni Faruku ka faratiw jateminɛ n'u ka kuluw ye tuma bɛɛ. O kana ka faratiw yɛlɛma cogo jateminɛ ani k'u faamu. Farati sɛgɛsɛgɛliw jateminɛ ni o kɔrɔyali fana b'u dɛmɛ k'a faamu farati suguya caman bɛ don ɲɔgɔn na cogoya min na. An k'a lajɛ kosɛbɛ. Ayana n'a ka kulu bɛ ka fɛɛrɛ siri kunfilanintu banakisɛ kama yɔrɔ la minnu sɔrɔli ka gɛlɛn denbaya 5 bolila ka taga o sigi yɔrɔ minnu na kɔsa in na. Mɔgɔw mago bɛ ji sanuma, saniya ani kɛnɛya la teliya la. Ayana n'a ka kulu labɛnnen don ka ɲɛgɛn 250 di la ani ka waati kunkurun ji saniya yɔrɔ sigi sen kan ni pɔmpe kunkolo 50. O ye cakɛda fɔlɔ min ta, o ma se ka baara laban. O de la, Ayana n'a ka cakɛda ye baara tɔ lase. Sugandili fɔlɔ kɛcogo la, baarakɛ ɲuman wɛrɛ ma sɔrɔ. O de la, cakɛda wɛrɛ t'u bolo min b'u dɛmɛ nin baara la. Kulu bɛ ka cakɛda kura dɔ jate minɛ. Sigida mɔgɔ ye min kɛrɛnkɛrɛnya. Nka dɛmɛbaga minnu bɛ ka nin programu nafolo bɔ, o bɛ ka ɲɛmɔgɔw makɔnɔ ka ɲɔgɔndan boloda bɛnkan nataw la. Ka segin nin baara kan kura ye, o bɛ se ka kalo caman ta. Ayana b'a kalama hali retard fitinin dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase sigida mɔgɔw ma. Mɔgɔ caman tun bɛ se ka bana ani ka sa. Sani u ka baara dɔ boloda, Ayana ka kulu ani u bɛ ka jaabi di mɔgɔ minnu ma, a ka kan u ka faratiw jateminɛ. Olu dɔ ye wariko farati ye. O ye farati ye n'a sɔrɔla wari walima baarakɛminɛw tɛ ka don o da fɛ ko sabu kɛ namara sonyali, namarako walima kun wɛrɛ ye. O fana bɛ se ka kɛ ko wari caman bɛ bɔ ka sɔrɔ a ɲanci tɛ yen. Fanga tɛ Ayana ni a ka kulu la ka sanni feere taabolo falen. O fɛɛrɛw bɛ jɛkulu dɛmɛ ka feerekɛlaw sugandi ka da musaka kɛcogo ani dɔnniya kan. O bɛ Ayana n'a ka kulu dɛmɛ ka programme ɲuman di ani ka nafolo labaara ni hakili ye. N'u ɲinɛna fɛɛrɛ dɔw labaara taabolo kɔ, a bɛ se ka kɛ ko dɛmɛbaga tɛna sɔn musaka bɔli ma ani a bɛ se ka nafoloko sɛgɛsɛgɛli dɔ daminɛ. Ni a juguyala yɛrɛ, dɛmɛbaga tɛna taa o la tuguni ani ka programu ni nafoloko jɔ kudayi. O ko fila bɛɛ tun bɛna kɛ sababu ye ka programu sumaya walima k'a jɔ pewu. A ka kan kulu fana ka baara kɛcogo faratiw jateminɛ. Ni baara ma ban a tuma na, o bɛ na ni kɔlɔlɔ lakikaw ye. Kunfilanintu banakisɛ bɛ se ka jɛnsɛn. A bɛ se ka kɛ sababu ye Ayana ka cakɛda tɛna se ka a ka layidu taliw dafa ka ɲɛsin sigida tɔɔrɔlenw ma ani adamadenya cakɛda wɛrɛ minnu bɛ baara kɛ o yɔrɔ la. Walima dɛmɛbaga ka calendrier tɛ a yamaruya dɔ ka fara waati kan. Ni waati tɛmɛna, o bɛ se ka fiɲɛ bila projet la. Nka ka baarakɛla ta k'a sɔrɔ a ma a ka seko walima a ka dɔnniya sɛgɛsɛgɛ, o bɛ se ka fiɲɛ bila adamadenya baaraw laɲini na. Kɛnɛma ɲɛgɛnw ani ji saniya cogo min na, a bɛ se ka kɛ olu bɛ bɛn ni waati kofɔlen ye walima baara ɲuman laɲiniw. A bɛ se ka kɛ projet tɛna kunfilanintu banakisɛ jɛnsɛnni bali, wa o kɔfɛ faratiw bɛ se ka don jogoɲumanya siratigɛ la. Yala jogoɲumanya faratiw bɛ projet nin bila kɔfɛ wa? O kɔrɔ ye mɔgɔ caman bɛ se ka bana ani ka sa wa? Yala a cɛ ka ɲi ka wariko faratiba ta wa? Ka ban ka sariyaw bato ani ka taa ɲɛ wa? O faratiw dɔ la kelen bɛ se ka kɔlɔlɔ se cakɛda ka siniɲɛsigi ma ani dɛmɛbagaw ani jɛɲɔgɔnw ani ka nafoloko ni baara nataw bila farati. A bɛ se ka danaya tiɲɛ bɔgɔbɔgɔ dɛmɛbagaw ani sigida mɔgɔw cɛ. O bɛ se ka fiɲɛ bila programme wɛrɛw la. O farati dɔ bɛ se ka kɔlɔlɔ se Ayana ka cakɛda bɛɛ ma, ni projet walima kulu kelen dɔrɔn tɛ.
A bɛ se ka décision tabaga wɛrɛw ɲininka a ka jɛkulu kɔnɔ walasa ka décision tali nɔgɔya. Ka d'a kan a yana bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ siri. Faruku n'a ka kulu bɛ gɛlɛya kura kɔnɔ. U bɛ dumuni tilantilani kilancɛ la denbaya ba tan ma kɛlɛyɔrɔ dɔ la ni gɛlɛya daminɛna. Kɔlɔsilikulu dɔw ye hakilina lajɛ ka bɔ sigida mɔgɔw yɔrɔ. Denbaya dɔw ko tiga ani lanti man di. Faruku ni kulu b'a fɛ ka tilali dabila walisa k'a lajɛ ni dumuni ka ɲi. Nka sigida mɔgɔw ko o tɛ se ka tilali dabila bawo baloko dɛsɛ bɛ denmisɛnnin caman la o tɛ balo sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ dɔn. Ŋunuŋunukan fana bɛ yen ko bɛnkanni bɛ se ka kɛ yen sɔgɔni o la sigida mɔgɔw bɛ se ka wuli ka taga yɔrɔ wɛrɛ la. Ni mɔgɔw ma dumuni sɔrɔ sisan a bɛ se ka kɛ ko kulu tɛna se o ma kɔfɛ. Kungo bɛ se ka mɔgɔ caman sɔrɔ ani baliko dɛsɛ bɛ se ka denmisɛnnin caman wɛrɛ sɔrɔ. Ni kulu ye programme sumaya ani ni bɛnbaliya nana lakana ni basigi faratiw bɛ se ka caya. Ni mɔgɔ taara yɔrɔ wɛrɛ la kulu bɛ na taa taama janna sira faratimaw ani minnu ma lakana walisa ka u lasɔrɔ. Kulu bɛ se ka faratiw sɛgɛsɛgɛ kura ye ani ka fɛɛrɛ kuraw daminɛ min bɛ se ka baaraw sumaya tuguni. Faruku ka kulu fana bɛ farati la jogoɲumanya siratigɛ la. Dumuni min man ɲɛ o bɛ se ka tiɲɛni kɛ ni a tɛ ka mɔgɔw ka baloko dɛsɛ kunbɛn. Nka o farati nin fana bɛ yen hali ni Faruku ni a ka kulu ye dumuni tilali jɔ hali waati dɔɔni kɔnɔ. Mɔgɔ caman bɛ se ka taga k'a sɔrɔ u ma dumuni sɔrɔ wa o bɛ na ni gɛlɛya ye. Farati minnu bɛ sariya walima sariya labatoli la olu fana bɛ ɲɛ. Dumuni nafama tilatilali minnu ni laɲini tɛ bɛn o bɛ se ka gɛlɛya lase sigida mɔgɔw ma walima ni dɛmɛbagaw ma duniya kɔnɔ. Ni u bɔla kunnafonidiso la u bɛ se ka farati lase jɛkulu ka siniɲɛsigi ma walima ka fiɲɛ bila u ka jɛɲɔgɔnya la n'u ka dannaya la ni sigida ɲɛmɔgɔ ni sigida mɔgɔw ye. An yana ni Faruku tɛ duniya fankelen fɛ o bɛ ka gɛlɛya suguya caman ɲɛnabɔ nka hakilina kelenw ani minnu ka gɛlɛn fana jaabi nɔgɔmanw tɛ yen. Nka n'u ye faratiw jira minnu bɛ se ka kɛ u bɛ se ka hakilina ɲuman ta u bɛ dɛmɛ don min bɛ nin kisi sigida kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ fana ka dɔ bɔ faratiw la mɔgɔw kan ani u yɛrɛw ka programme kulu ani cɛkɛdaw. Gɛlɛya la duniya fan bɛɛ adamadenya baarakɛlaw tɔw bɛ ka kow ɲɛnabɔ minnu ka gɛlɛn o cogo kelen na. A bɛ se ka kɛ kow yɛrɛ bɛ ka kelen kunbɛn. Ka baara kɛ ni faratiw kunbɛn cogo ye o bɛ se ka aw dɛmɛ ka faratiw jira ka kɔlɔlɔw kunbɛn ani ka sugandiliw boloda. Kana ɲina faratiw jateminɛ kɛ ani ka o kuraya tuma bɛɛ ka kɔn projet ɲɛ ani projet bɛɛ kɔnɔ. Bagabagalifɛnw jateminɛ ani k'u faamu dɛsɛbagatɔw ani kɔlɔlɔ nataw. Farati minnu tɛ kelen ye ani minnu bɛ ɲɔgɔn cɛ o bagabagali minnu bɛ na ni olu bɛ ye. Aw ye ladilikan ɲini dɔnnikɛlaw fɛ aw ka jɛkulu kɔnɔ ani ka kunnafoni falen joona ani tuma caman. Aw ka kulu b'a dɔn baara minnu ɲɛna minnu ka nɔgɔ ani minnu ka gɛlɛn. Nin wale in kɔfɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka fura ɲuman sɔrɔ walasa aw ni a ka kulu ka se ka sigida mɔgɔ ni kisi waati min na ani yɔrɔ min na a laɲininen don.